Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji de umo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka sigi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamawla ka mago berebere ka koto mɔgɔw tala mɔgɔw tɛ min dɔ ka ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o bara de sɔrɔ dunya la mukele kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen la dunya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲanguma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et parier de kan jouer et parier o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gololakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gololakɔli ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakanani na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na.
dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baroux restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules
jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔla kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier nin sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye juillet kalo tile 23 san 2025 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Bi kuma la kumaba bɛna tali kɛ min na bɛn sɛbɛn min n'o o labɛnni tun bɛ sen na a ɲɛbila sɛbɛn o dira jamanakuntigi ma kunungo baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra CICB kɔnɔna na. Général d'armée Asimi a ye laseli min kɛ an bɛna o d'aw ma bamanankan na. Min ye an ka jamana kɔnɔna na wolomasiri tabaw bɛ wuli ka jɔ la tɛgɛdara minan belebele ka minanba min n'o minɛna an na ɲɛfɔli kɛ polisi minnu bɛ yen n'olu tun bɛ kalan na école d'état-major la maa 12 polisi ɲɛmaa ale ni olu ye ɲɔgɔn ye burɛmukaw fɛ yen seko ni dɔnko dɔgɔkun baaraw bɛ sen na min ye logo sabu sirakaw fana bɛ baara la nin waati na u ka sifinnakaw farikolo ɲɛnajɛ ta nasira fɛ joli b'a ka dege karamɔgɔ ani joli b'a ka joueur maa 43 o yira la tɔn ɲɛmaw la yaasa baara a bɛ se ka daminɛ cogo min bɛna kɛ joliba fɛ ɲinan san kɔnɔ n'u ka laɲini ye min ye an na tila ka o fana da o tulo kan bi sɔgɔmada in na an bɛna maa bisimila n'o ye Dunuya Travel ale ɲɛmaa ye n'o o ye Amadu Mayiga ye an ka kunnafoniw kuncɛ waati la sa an n'ale bɛna sɔrɔ ka masala Keba Jalo ko cybercriminalité ye an ka ŋara 3 fana bila kaso la kunungo olu bɛ bolikaw fɛ yen nin ye Cɔrɔnɔ Njayiw ka kɛnɛ ye dɛ o standingi o tɛ ya aha nka komi a nana information générale kɛnɛ kan an na dɔ fɔ a la sɔgɔmada in na Keba. Keba avril kalo tɛmɛnen an ka bolomafara dɔ senfɛ an kun ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko min ye banbanciwale jugawale kɛba min kɛra siri ɲɛmaa ye nin waati in na ka kɛ ni OTAN jamanaw ka bɛnbɛnbɛn n'u ka jukɔrɔma dondoli ye an ko n ko a waleya ɲɔgɔnna n'a bɛ ka anw ka AES jamanaw olu ma gɛn Keba sabula min ye siri ɲɛmaya bɛ maa min bolo bi n'o ye Julani ye terroriste ba de don min kun ɲininen don diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ nka kɔsa in na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko diɲɛ magobatigiw diɲɛ sengolabaw n'olu bɛ bi OTAN kɔnɔna na u ye tapi bilenman fɛnsɛ a sen kɔrɔ fo Faransikaw olu ka dagayɔrɔ la Keba min ye siri ɲɛma in ye nin banbanciwale kɛba in ani Donald Trump o min ye OTAN yɛrɛ masakɛba ye bi a n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ Arabi Saoudite kaw fɛ yen Keba ni waleya min filɛ nin ye OTAN ye nin de ta sa k'o kɛ taabolo ye taabolo min n'a bɛ na a lajɛ ka se ka o cogo AES jamanaw kunna avril kalo tɛmɛnen na an ka kuma fɔli senfɛ an ko nka ɲɛ bɛ bingali minnu na Benin jamana na ngo an m'a kɔrɔ faamu tiɲɛ don bingali bɛ taa kɛ banbanciwale jugawale kɛbaw fɛ nka u bɛ taa bin yɔrɔ minnu ka Keba o ye polisiw dagayɔrɔ finitigi ncininw jɔyɔrɔ o yɔrɔ kelen minnu bɛ yen tuguni dagabana minɛnw kɛlɛkɛ minɛnw
mina minnu bɛ n'olu kan ka se ka dugu ci ka ban pewu olu bɛ taa olu de sɔrɔ yen n'o ye maramafɛn cɛjugubaw ye gɛrikɛminɛnw i bɛ taa olu de sɔrɔ yen an ko kuma na o t'a maaw olu ni Benin bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin bingali minnu filɛ senna Benin nin ye an y'a kɔrɔ faamu kɛba ka ɲɛfɔli kɛ a la k'a yira k'a fɔ maa minnu filɛ nin ye n'o ye bamanciwale kɛbaw ye nin yɔrɔ ninnu fɔlen don u ye u bɛ taa bi yen nka minɛn minnu bɛ k'olu ta kɛba o waati kelen na min ye nanzaralakaw ye u y'a ye k'a fɔ ko Mali ni Alizeri ta karilen don forobamugu la u ma fɛɛrɛ wɛrɛ kɛ koyi u ye kɛlɛ bolo yɛlɛma ka bɔ Mali ni Alizeri cɛ ka na n'a ye Moritanikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Basikunu min ye drone kamikazew ye sa u y'olu caman de dilan yaasa OTAN ale ka kɔkɔrɔma doni kɛ kɛba bi min ye bingali minnu bɛ ka kɛ wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ fan fila tɛ koyi Alizeri ani OTAN ka bɛnkan bingaliw don ka ɲɛsin an ka jamana ma wa a labɛnnen don yɔrɔ jan na fana minɛn minnu filɛ nin n'an ka wolomasiri tabaw y'u tɛgɛ sigi a kan kununko n'o ye AES cɛdenw ye ka Modibo Kone n'a ka baarakɛlaw fo yan sabula min ye renseignement maaw ye kɛba u ka wulikajɔ bonyana nin kɔrɔ in na kosɛbɛ minɛn minnu minɛna o kun kan ka na di dugumacɛw de ma dugumacɛ minnu n'an y'a kuma fɔ a mɛnna n ko minɛn minnu filɛ ka bɔ Beninkaw fɛ nin ye nin tɛ minɛn denni ye nin tɛ minɛn cini ye nin ye gɛrikɛ minɛn de ye nin tɛ maa lakɔlɔsi minɛnw ye sabula polisiw bɛ baara kɛ ni minɛn min ye dugukɔnɔnaw la o tɛ nin ye asow ni duguciw bɛ se ka kɛ ni minɛn min ye u taara olu de ta kɛba minɛn ninnu an ye lakɔlɔsili min ni kɔlɔsili min k'a la a kun kan ka na di maa minnu ma o ye sa ko min ye Azawadi kɛba n'i y'a minɛnw yɛrɛ lajɛ i b'o bugunatigɛ de sɛbɛnnen a la koyi minɛn kelen ninnu n'u tɛgɛ sigir'u la kɛba a kun kɛ kun ye mun ye kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ u tɔgɔla nin ye olu ka kɛlɛkɛsorasi finiw don n'u ye kɛlɛkɛsorasi finiw don o finiw bɛ ye u la ka ɲɛ o makama bɛ ye u la ka ɲɛ o tamasiyɛ bɛ ye u la ka ɲɛ waati ni waati u bɛ bingaliw kɛ u bɛ wulikajɔw kɛ a bɛ fɔ sa ko a sorasi dɔw filɛ nin ye koyi sorasi fini yɛrɛ b'u kan na u bɛ ka wulikajɔ kɛ Mali kɔrɔnfɛ fan fɛ ko u ka hakɛw latɛmɛ u ye kɛba Mali ani AES jamanaw ka wolomasiri tabaw n'u dɛmɛbaga jɛkulu u ye baara min kɛ baro kɛlɛtigi ka communiqué kɔnɔna na kɛbaw de filɛ nin ye tɛgɛ dara mun ni mun kan an ka jamana fɛ n'o ye AES jamanaw ye dakabana minɛnw minɛn lahaw taw minɛn minnu bɛ bi n'olu dilanna ka kɛ jɛkulu ye jɛkulu min kan ka se ka senkɔrɔma dondon ni a ye carton 20 kɛba kanɔ a n'a pinɛw min bɛ se ka fana ka fiɲɛ ka a la k'o bɛɛ lajɛlen di u ma jalamugu ba 4 min ye arrangeurs ye Sorasi Samara o ba 3 ani 280 fini min bɛ yen n'o ye Sorasi fini ye n'an b'a fɔ ma ko treyi o ba 4 min ye fini ye n'o ye Sorasi fini kakilama ye seba o 100 o bɛ a la min ye carton ye min bɛ u ka bugunatigɛw bɛɛ lajɛlen fɔ terroriste jɛkulu in ka bugunatigɛw bɛɛ lajɛlen fɔ kɛba o ba 4 ani 40 minnu bɛ fana n'o fana bɛ tali kɛ bamanciwale n'u ni ɲugawale kɛbaw u ka jalaw n'u ka fɛnw turu yɔrɔ la u ka finiw la kɛba o ye ba 1 ani 40 ye carton 25 fini jukɔrɔ fini ladege dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko sandal ale bolo ka jan kosɛbɛ kuma caman i b'a ye Ukraine président bɛ fini min ɲɔgɔnna don ɔhɔ o de ye sandal ye kɛba o fana o carton 20 tun b'a la ni minɛn minnu minɛlen filɛ nin ye a kun kan ka na di bamanciwale ɲugawale kɛbaw de ma Mali jamana kɔnɔ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ka bataki la kɛba a ko ko fɛn in bɛɛ lajɛlen dilanna Asie jamana dɔ la jamana tɔgɔ ma fɔ a tɛmɛna an damini jamana dɔ fɛ ka so ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔ yan minɛn minnu minɛlen filɛ nin ye a kɛra wulikajɔ ni cɛsiri service de renseignement minnu bɛ AES kɔnɔna na ani AES dɛmɛbaga jamana dɔ fɛ min ye kibaruyaw di ka se ka u dɛmɛ ka fara minɛn ninnu kan nin b'a yira sa k'a fɔ wolomasiri tabaw ka kuma na ko min ye diɲɛ maaw ye diɲɛ senkolaw ye bamanciwale ni ɲugawale kɛba minnu b'anw fɛ yan sa olu tun ye kuma minnu fɔ k'u b'u kɔkɔrɔma don k'a danganimayalen filɛ nin ye ka kɛ ni minɛn minnu minɛna ye a n'a waleya cɛjuguyali ye kɛba wolomasiri tabaw ye kiiritigiw wele k'u ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ joona yaasa ka se ka nin ko in dɔn sabula jamana dafiri o ko de tun ye nin ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye Balu kɛrɛtigi ye k'a b'an ka service de renseignement maaw fo min ye wolomasiri tabaw ye k'u fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la timinandiya don o don maaw n'u bolominɛw la kanani la ko wa fana ko bɛn ɲinini olu n'o k'u taalan ye fo basigi ni lafiya ka don nka kɛba minɛn ninnu minɛli t'a bannen ye dɛ tubabu anw de bɛ ɲinɛ n'o tɛ olu tɛ ɲinɛ u ka laɲini ye min ye u bɛ se ka taabolo in falen sisan
u bɛ se ka yɛlɛma don ko in na sisan nka u t'a bila dɛ o kɔrɔ an k'an hakili to an yɛrɛ la fɛn min filɛ nin ye n'o ye minɛn ninnu ye olu dɔrɔn tɛ ko caman bɛ ko in sen na min na n'an y'olu fɔ sabula bi u ka laɲini ye mun ye keba siri kɛra cogo min AES jamanaw ka kɛ ten a kana bali maa si la don dɔ la n'aw y'a ye k'a fɔ ninnu ka wulikajɔ senfɛ u ye iyadi bomosi bɛɛ di k'a ta ka bɔ Alizerikaw fɛ yen k'u bɛna coko jamana ninnu dɔw kunna sabula maa minnu filɛ nin ye u tun ka taa filɛ ni minɛn minnu ye keba o minɛn de tun bɛna d'u ka sɔrɔdasi ninnu ma olu bɛ kɛlɛ kɛ su ni tile i b'u ka kunnafonidilaw kanbɛ sa u ye nin dugu in minɛ u ye nin dugu in minɛ a ye kuma u fɛ fo waati min na u bɛ kɔgɔ nka u ti min kalama anw ti daga sunɔgɔla yan koyi président Asimi ye min fɔ anw ka jamanaw tɛ batɛmɛ sira ye tuguni wulikajɔ ni cɛsiri o de kan ka kɛ an ka jamana ɲɛmaaw bolo nin waati in na ka nin waleya ɲɔgɔnna ninnu kunbɛn keba o fana kɛrɛfɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ye a ko ko kununko an ka sɔrɔdasiw jan dɔ kun dar'u ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbɔkutu ale kɛrɛfɛla la kilo 35 min ye ja in ye a kɛra Gundam ale ka yɔrɔ min bɛ Gundam dugu min bɛ n'o ye Duyecire ye o bɔlɔbɔlɔw kɔnɔna na min ye Tɔnbɔkutu marabolo don wulikajɔ in senfɛ sa wolomasiri tabaw kɔni ye Bamanciwale ɲɔgɔnwale ka maa minnu dogo yɔrɔ dɔ tun bɛ yen u y'olu da walo mobili min tun b'u bolo n'o ye pick-up ye k'o walo moto tun bɛ yen ale ni maramafɛnw wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko sa k'a bɛ sɔrɔdasiw fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la don o don ka Bamanciwale ɲɔgɔnwale kɛbagaw k'olu ka dagayɔrɔw kari ko o ye u taalan ye n'an bɔra yen an bɛna polisilakaw fɛ yen polisiw olu tun bɛ kalan na kalan min bɛ tali kɛ u ka école d'état-major de la sécurité polisi 12 o tun bɛ a la o polisi 12 minnu bɔlen filɛ nin ye olu bɛ ka labɛn kɛ sa yaasa ka se ka jɔyɔrɔbaw ta polisi ale bankun kan nka yan'o cɛ sa polisi directeur ni o ye contrôleur général de police Yusuf Kone ale y'u bisimila k'a yira u la k'a fɔ k'u ye kalo 9 kalan min kɛ nin ye k'a b'u fo baara kɛcogo ɲuman na wa u ye kalan min sɔrɔ a b'a yira sa k'a fɔ ko bi in na u k'u cɛsiri min ye maa mara ye ɲɛmaaya jɔyɔrɔ ka se k'o kɛ faso kanuni k'o kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna na u kelen filɛ ka dɔnniya minnu sɔrɔ nin ye o bɛna to sen da yɔrɔ bɛ ɲɛ kuma tɛ nin waati na Bamanciwale kɛbaw bɛ yen yaasa ka se k'a ka kuma kun cɛ sa polisi directeur kɔni y'u wele u ka kɛ misali ye u ka se ka baara ɲumanw kɛ u ka sigiyɔrɔw la bɛn ni kelenya maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili la dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min polisi directeur ba a y'o fɔ u ye kɛba waati kelen na min ye Ansongo ni Gao ni ɲɔgɔn cɛ dugutaa mobili 2 bin kɛra olu ka kununko u tun bɛ ka bɔ Gao k'u b'u u kunda min ye Ansongo kan jɛkulu marafatigi lakodɔnbali 2 o de kɔni sera u ma Tachara ni ale ni k'u bɛ ni ɲɔgɔn cɛ Gabero komini o kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛlikɛla ni maa minnu ye lakɔlɔsili kɛ yen u ko ko maa ni ma to waleya in na maa ma jogi nka maaw bolominɛw u ye duuru don fiɲɛ na ka taa n'o bɛɛ lajɛlen ye an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na min ye kunnafoni tɔ olu la. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se kunungo bɛn sɛbɛn ɲɛbila baara min tun bɛ sen na n'o ye projet de charte nationale pour la paix et la réconciliation ye bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ an ka jamana kɔnɔ keba ale baaraw kun cɛra kunungo juillet kalo tile 22 san 2025 Bamakɔ CICB ale kɔnɔna na ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye général d'armée Asimi Goïta ye CNT ɲɛmaa Maliki Jaw ale tun bɛ yen premier ministre ka taa se ministrew ma min ye an ka jamana gouverneur lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ maliden cɛman na musoman ni tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunungo Lazara selilen CICB kɔnɔna na sɛbɛn in a bɛ se ka di cogo di calatigɛ ɲɛbila sɛbɛn min b'a kɔnɔna na sa o ye 17 ye sigininden o ye 106 ye sɛbɛn in bɛ tali kɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ka sini bɛ se ka sigi sen ka cogo di bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na min ye yiriwali ye
sɔrɔkota nasira fɛ maanifinya ani seko ni dɔnko o bɛɛ lajɛlen a ye tali kɛ o la baara kun cɛlen sa furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye général d'armée Asimi ye a ye laseli kɛ bamanankan na kɛba an ka jɛ ka o di maaw ma. Lo bɛɛ la olu la maliyɛn bɛɛ la fɛn fɛn sen sɔrɔ fɛn fɛn ma se ka se yan k'aw bɛɛ fo k'aw fo a ka jamana kanu na k'aw fo a ka wuli ka jɔ la bɛ premier ministre fo ka gouvernement fo ka président CNT fo ka CNT membre bɛɛ fo an ka société civile maliyɛn établi à l'extérieur ka bɛɛ fo mana ɲina fɛn fɛn kɔ bɛɛ ka foli bi yan bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn bila président la commission na monsieur Ousmane Isufi a n'a ka jɛkulu minnu ni baara kɛ a bɛ ni ka san kelen bɔ nin baara in bɛ sen na k'u fo u ka faso kanu na k'u fo u ka wuli ka jɔ la n'i y'a lajɛ ni mɔgɔ ninnu tila bɛɛ ye jɔyɔrɔba sɔrɔ jamana kɔnɔ dɔw bɛ sɛgɛnnafiɲɛ la dɔw bɛ baara la donc n'i y'a ye u ka baara bila san kelen o faso kanu ni n b'u fo an ka jɛ k'u fo ka tɛgɛrɛ fo kunna o faso kanu baara la. an b'u fo dante foli min na sabula da kan u ye fɛn dɔ de kɛ fɛn bɛ ka di a bɛ lakale an ka tariku la parce que sabula da kan a donna ala don maliyɛn kun na ko ni mɔgɔ wɛrɛ da ma se ka don an kungo la an tɛ se an yɛrɛ se an kungo na bɔ an tɛ se ka bɛɛ ko la n'i y'a ye nin baara in se ka kɛ ni nin ma se ka kɛ ne yɛrɛ tun tɛ da ko la quoi n'i y'a baara filanan ye mande charte min sigikafɔ min kɛra mande n'u b'a fɔ ko charte de kurukanfuga ni mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan bɛn ka sɛbɛnw kɛ ka bɛn ka kumaw kɛ jamana maracogo ni fɛn caman na justice a bɛɛ jamana bɛ yiriwa cogo min na ni nin y'a filanan ye n se ka k'o kɔfɛ sinon a ɲɔgɔnna kuma deli ka kɛ donc o bɛɛ b'a yira n bɛ mun fɔ toujours maliyɛn dɛsɛ ko tɛ yen a dɛsɛ ko tɛ yen a n'a ka sɔrɔ o de kuma ka ca sinon a dɛsɛ ko tɛ yen donc an bɛ foli bila président Ousmane Isufi n'a ka jamakulu la u ye baara min kɛ a bɛ lakali tariku la parce que bɛɛ tɛ se ka baara kɛ an b'u fo date foli min na waati dɔ kun sera an ka kan yɛrɛ ye ni mɔgɔ ye fɛɛrɛ tigɛ i kama i ka taaɲɛ kama i ka lakana kama n'o fɛɛrɛ ta ka sira sɔrɔ a ka kan i yɛrɛ fana k'i ka fɛɛrɛ tigɛ an bɛ sira min kan bi an ye mun fɔ an b'an ka yɛrɛmahɔrɔnya sira de kan o la mɔgɔ min dar'o la o don mɔgɔ min ka dɔ la o de don an bɛ fɛn fɛn kɛ f'an ka kɛ an yɛrɛ de f'an ka kɛ an yɛrɛ de f'an ka kɛ an yɛrɛ an ka kɛ an yɛrɛ sago ye an bɛ fɛn fɛn kɛ a ka kɛ an ka jamanadenw ka laɲini kɔnɔna u ka hakilinata kɔnɔna la o de y'a to an ye président Ousmane Isufi fɛ a ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan ka sigi ka fɔ kɛ mun b'a to an yɛrɛ fana kan ka fɛɛrɛ tigɛ an yɛrɛ sisan k'a fɔ dɔ kɛra donc a ka kan an yɛrɛ kan ka fɛɛrɛ tigɛ an yɛrɛ o baara hukumu kɔnɔna la a daminɛla baara kun n'a cɛ jamanadenw ko ka gafe yɛrɛ sigi sisan gafe min b'a to sisan kunfɛ baara tɛna kɛ bilen n'an bɛna an ka jamana lakana an kan ka mun de kɛ n'an ka jamana bɛ se ka lakana cogo min na n'an kan ka jamana yiriwa parce que mankan bɛɛ tɛ mugu ci ye mankan dɔ ni jamanadenw ma dumuni sɔrɔ ka kɛ a bɛ na ni mankan ye yɔrɔ dɔ la ni sira ma dilan ka ɲɛ a bɛ na ni mankan ye yɔrɔ dɔ la ni kalan ma dilan ka ɲɛ a bɛ na ni mankan ye donc gafe in o baara bɛɛ de bɛ gafe kɔnɔ c'est an ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ de bɛ gafe i mana ta yɔrɔ o yɔrɔ la i b'a sɔrɔ u ye baara k'o bɛɛ de kan donc nin ye gafe nin y'an ka gafe misali de ye an kana taa nin yɔrɔ si an bɛ fɛ ka bɛn kɛ a baara b'a kɔnɔ n'a bɛ fɛ an ka jamana lakana a baara n'a fɛ an ka kalan ka ɲɛ a baara b'a kɔnɔ n'a fɛ an ka jamanadenw ka lakana u ka kɛnɛya ka sabati jamana ka yiriwa u y'a baara bɛɛ de k'a kɔnɔ foyi tɛ se ka tɛmɛ a baara kan donc hali bi an bɛ foli bila président Ousmane Isufi n'i y'a ye nin baara na kɛ an to gɛlɛya dɔ de kɔnɔ a b'a dɔn an bɛ jatigɛ wale kɛlɛ la an bɛ banbagaci kɛlɛ la an bɛ kɛlɛ suguya ka ca an ka jamana kɔnɔ an ka jamanaden dɔw yɛrɛ dama fana bɛ ɲɔgɔn na o sigi la n'a bɛ ɲɔgɔn kan a bɛ kɛlɛ o tɛ b'a la donc kɛlɛ ka ca an ka jamana kɔnɔ ka fara gɛlɛya wɛrɛw kan o yɔrɔ ta kun ka kan an yɛrɛ ka an ka fɛɛrɛ tigɛ parce que n'i y'a jateminɛ ko caman kɛra jamana kɔnɔ bɛnkan sɛbɛn n'a bɛ fɔ o ma ko accord a caman kɛra jamana kɔnɔ yan o accord fɛn fɛn tɛmɛna n'i y'a jateminɛ fo ka na se bi la a si ma se ka kɛ jamanadenw sago ye sago min na ni bɛn ni keleya ye k'a fɔ ko mankan tɛ yen a si ma se ka kɛ u y'u ka waatinin kɛ u ye kunun ɲa o ma se ka bi ɲa dɛ
ma se ka bɛ ɲa don fɛn fɛn tɛmɛna n'o bɛnkan sɛbɛn ye i b'a ye mɔgɔ wɛrɛ da de donna la donc min hadamaden dan ci i ka kuma na a tigi sago dɛ a bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ sago ye a bɛna fɔ n'a bɛ sunɔgɔ la sisan aw mɔgɔ damadɔni aw ka ɲɔgɔn cɛ n'a birifini kelen bira aw bɛɛ la sisan ni nɛnɛ bɛ ka bɔ bɛɛ b'a se ka sama ka gɛrɛ yɛrɛ la donc a bɛ se dɔ la a bɛ bɔ dɔ la. Donc n'i y'a jateminɛ bɛnkan fɔlɔfɔlɔ min na n'a bɛ f'o ma ko accord de Tamanrasset n'o kɛra san 1991 n'o kɛra Ala ka ɲɛla président Musa Tarawele ka waati la o bɛnkan sɛbɛn kɛra a nana se ɲɛfɛ o ma sira sɔrɔ bilen o binna ji la o kɔfɛ an na dɔ kɛ tuguni mankan wulila tuguni an ye bɛnkan sɛbɛn n'a bɛ f'o ma ko pacte national o kɛra san 1992 o kɛra président ATT ka waati la transition tuma o fana sira dɔ o fana binna ji la o fana ma sira sɔrɔ donc o tɛmɛnen kɔ accord dɔ nana accord 2006 o y'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ terrain kan o ne yɛrɛ so kɛlɛ la donc o accord o fana ma sira sɔrɔ o fana binna ji la donc accord d'Alger 2015 o de ye bɛnkan sɛbɛn ye laban ye o de kɛra diɲɛ bɛɛ da dɔrɔn an ka kuma la an ka sanu min ye mun ka sanu ye bɛɛ da dɔrɔn an ka kuma na donc jamana de tun t'an bolo bilen quoi su kora Mali dugu jɛra Mali tile fɛ Mali hali sigi munumunu donc jamanaw da cayara an kungo la jɛkulubaw da cayara an kunkolo la disons a tɛ se ka k'an yɛrɛ sago ye quoi bɛɛ de b'a sama ka t'i fan fɛ bɛɛ de b'i ka laɲini k'a la bɛnkan ɲinina o tɛnlen bɛnkan kan o ye man di dɛ yɔrɔ a ka kan an de tun an ka fɛɛrɛ tigɛ o y'a to an ko président Usmane Isufu ma u ka fɛɛrɛ tigɛ sisan karisa daba la o karisa data la o a banna pewu an tɛ taa an ka jamana di mɔgɔ si ma bilen ko an ka jamana kun ci o banna pewu an yɛrɛ b'an ka jamanadenw donc waati sera sisan an ka kan yɛrɛ quoi a kɛra cogo cogo an ka sigi o kan an kana siran o ɲɛ an kana tamaki o la mɔgɔ min dalen bɛ tulu dun na n'i y'a dabɔ tulu la a bɛ mankan kɛ dɛ donc an b'an sigi parce que an ye diɲɛ da de bɔ an kungo la an ye diɲɛ da bɔ an kungo la parce que an man ka sɔn mun ma an ka jamana ba de an ka jamana ba de i tɛ taa diɲɛ yɔrɔ si hali ma Mali fɛ u b'a fɔ Charles de Gaulle fɛ kurukan fuga c'est à dire a tɛ se ka kɛ quoi tɔgɔ yɛrɛ t'a la quoi donc an ka jamana ba ye mɔgɔ baw bolo an ka jamana muso baw bolo an ka jamana kɔnɔ mais an bɛ se ka na fu cogo di mɔgɔ dɔw fɛ an bɛ se ka sɔn o ma cogo di o tuma Sunjata ko tɛ tiɲɛ yan Turamagan ko tɛ tiɲɛ yan Bitɔn ko tɛ tiɲɛ yan Damɔzɔn ko tɛ tiɲɛ yan voilà donc an man ka sɔn quoi donc an b'o fo an filɛ yɔrɔ min na bi-bi in na gafe a bɛɛ ka gafe ɲini a ka gafe in dɔn a bɛɛ de bɛ gafe in kɔnɔ a bɛɛ gafe an b'a bɛɛ b'a ɲini ka danna i bɛ danna i bɛ wuli n'a ye don o don i mana taa ni sɔrɔ i b'a kalan parce que tant que a bɛ baara kɛ nin kan mankan tɛ na hali mankan nana an yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la mais maliyɛn ko a ka cɛsiri dɛ an kungo n m'a fɔ n'a b'a ni jamana wɛrɛ cɛ mais an yɛrɛ dama kungo o tɛ taa kɛnɛma bilen dɛ an tɛ kuma la ɲinɛ ma o tɛ taa kɛnɛma bilen dɛ y'o bannen pewu
Donc o tɛmɛ o bɛ folikan bila wulilikan mun bila ni mɔgɔ min y'a dɔn k'e ye maliyɛn i tɛ bala o fɛ i bɛ lafiya de fɛ i bɛ sigikafɔ de fɛ i bɛ fɛ an ka bɛn ko la ni marifa b'i bolo i bɛ marifa bila fɔlɔ ni marifa bila i b'i ko fɔ nasira ka ca an ka dugutigiw bɛ yen an ka chef de fraction bɛ yen an ka maires bɛ yen an ka chef de village bɛ yen ministre de la réconciliation bɛ yen commission de dialogue intermalien bɛ yen n'o ye président Ousmane Yusufu ka a b'a ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna la sira ka ca mun bɛ lafiya de fɛ ni marifa b'i bolo i bɛ marifa bila i bɛ na an yɛrɛ bɛ bɛn a tɔ la mais ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ i b'anw nasiran i b'an bagabaga o tɛ tɛmɛ dɛ. Donc n bɛ fɛ k'a fɔ munumunu t'a la n'i ye maliyɛn i dɔrɔn k'i ye maliyɛn de n'an yɛrɛ ka bɛn a la a tɔ o sokɔnɔ ko ye quoi mais kɛnɛmamɔgɔ ka na k'an ka du ɲagami ka an ka du kɛ i ka jagokun ye k'i si an ka du la ka fanga sɔrɔ ka se sɔrɔ o banna pewu. Donc vraiment n bɛ maliyɛn bɛɛ fo n b'a fo a ka faso kanu na n b'a fo a ka wuli la fɛn kelen bɛ n dalen b'o la dɛ n'Ala sɔnna donna Mali bɛ suma tɛ Mali bɛ suma Mali bɛ ja mais a tɛ taa an yɛrɛ ka wuli ka ja kɔ a tɛ taa an yɛrɛ ka cɛsiri kɔ f'an ka ka dɔw kungo kɛ quoi f'an ka sɔrɔ dɔw fana ka an laharama sɔrɔ mais e bɛ fɛ ka sɛgɛn kɛ ka hɛrɛ sɔrɔ k'a tɔgɔ sɔrɔ o ye Ala ko ye dɛ. Donc vraiment comme nin kɛra anw garisɛgɛ ye nin kɛra anw danga ye an ka jɔ a kungo kɔrɔ donc n b'a fɔ nin baara bannen kɔ ni gafe bɛ taa CNT la CNT mɔgɔw b'a adopté n'u l'a adopté ni CNT a adopté ne yɛrɛ bɛ n bolonɔ bila la k'a promulguer n'o banna an bɛna jɛkulu dɔ sigi observatoire minnu ka baara bɛ kɛ ka a ko taabolo filɛ k'a lakɔlɔsi fo Ala ka jamanadenw kan bɛn Ala ka jamana basigi n bɛ bɔ kuma la. Merci bien. N'an bɔra CICB la an bɛna sɛnɛko bangun kan minisiri min bɛ sɛnɛko kunna ale ni sɛnɛkɛlaw ye ɲɔgɔn ye sɛnɛ baarakɛlaw ni kunnafonidilaw ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin waati na gɛlɛya minnu bɛ nɔgɔko la gɛlɛya min bɛ jasidiko la n'o ye baga min kɛlen don ka don nin waati na sɛnɛkɛlaw olu ka gun kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna kɔɔri sɛnɛnaw samiya taabolo k'a ka ɲi CMDT maaw y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ bɛɛ lajɛlen hakili lasigi u ka ɲɛmaa n'o y'u ka PDG ye Dr Kulumege Dambele a ko sa ko fɛn minnu bɛ yen n'olu tɔ tora sa na Ala sɔnna ma olu bɛɛ lajɛlen na sigi sen kan a y'a yira fana k'a fɔ fana ko musaka tɔ min tun bɛ yen u y'olu bɛɛ lajɛlen di nka BNDA n'a bolofara banku olu kan ka baara kɛ sa ka lase dugudenw ma CMDT ɲɛmaa y'a yira fana k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma maaw bɛ ka ɲininkali minnu kɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛna sigi waati suruman kɔnɔna na u bɛ se cogo min na k'u ka musaka tɔw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ye Yakuba Tarawele n'ale ye kɔɔri sɛnɛnaw ka tɔn ɲɛmaaba ye sa ale y'a yira sa k'a bɛ gouvernement fo wulikajɔ ni cɛsiri min sera ka kɛ ka sɛnɛkɛlaw n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw ye k'olu ka musakaw tɔ d'u ma ko nka ko halisa jɔrɔ min bɛ u la o ye nɔgɔko ye kucalakaw tɔni tari ba 30 o de bɛ hali bi olu kɔni sigilen don ka min ye nɔgɔ ale maa kɔnɔ min ye kitafan fana na olu fana sigilen don fana ka nɔgɔ maa kɔnɔ Yakuba y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nɔgɔ kɔni ye sa ko u kɔni tɛna se ka tɛmɛ tile 15 kan ni nɔgɔ ma se sabula danni olu kɛlen don ka ban a kɔni y'a yira fana k'a fɔ ko min ye nɔgɔko kɔni ye o de gɛlɛya bɛ u ka bi olu t'a dɔn u bɛna kɛ cogo min na ɲininkali kɔni a y'o kɛ min ye minisiri ye sa ale yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ k'a yira sa k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan yaasa kɔɔri sɛnɛnaw bɛ se ka lafiya cogo min na
CMDT PDG n'o ye Kulumege Dambele ye ale ko min ye kɔɔri baarakɛlaw ye k'u hakilila tigɛ yɔrɔ tɔ minnu tora kucala ni fɛnw fɛɛrɛ bɛ nana sigi sen kan yaasa ka se ka nɔgɔ a lasiw ma a waati la lanseliko humu kɔnɔ sa min ye Jacen de ye n'o kɛlen don bi ka sɛnɛkɛlaw sɛgɛn kosɛbɛ minisiri kɔni y'a fɔ sa k'u ka fɛɛrɛ sigi sen kan IER ale ye min fɔ k'o kɛ nka min ye nɔgɔ baga fɛn fɛn bɛ yen sa n'o kan ka kɛ ka fɛn ɲɛnama ninnu faga fɛn kana taa yɛrɛ sɔrɔ foro la ni bɛn ma kɛ min ma lakodɔn jamana ale ɲɛmaaw fɛ min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigilen don sen kan sa yaasa bagako in bɛ se ka kɛ cogo min na min ye CMDT ɲɛmaa ye ale ye layidu ta sa k'a jira k'a fɔ k'u bɛna o baaraw kɛ hakɛw olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sɔngɔyɛlɛ o bɛ Kulukorokaw fɛ nin waati in na min ye k'u ye ale kɔni bɔra 100 la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 150 la kilo 1 o kelen fana don sa 100 sarada la 50 bi na min ye woso fana ye ale kɔni kilo bɔra 25 la ka taa yɛrɛ sɔrɔ 40 na pomme de terre fana o fana sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ ale tun bɛ 130 la a taara yɛrɛ sɔrɔ 150 la nin waati in na ɲininiw bɛ sen na sa yaasa ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan cogo min na nin sɔngɔ bɛ se ka jigin jagokɛlaw kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko sɔngɔ gɛlɛya in kɔni tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ la minɛnw olu yebaliya sugu la waliyakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnna min ye Mayina ale ni Jalolakaw kɛ denmisɛnninw olu wulilen don k'u jɔ sa sanji a ye degun min s'u ma salon ka se ka dɔ bɔ o la u ye wulikajɔ kɛ sa u ka yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen n'u y'u ka point sa sanji tun ye minnu latunu salon ko k'olu fɛɛrɛw tigɛ olu la juillet kalo tile 14 o baaraw sigira sen kan sifinw kɔni kɛlen don ka wulikajɔ fana kɛ Mayina ani Jalolakaw fɛ yen sa ka se ka baaraw sigi sen kan min y'u ka kin sabanan denmisɛnninw ye olu fana selen ka wulikajɔ kɛ dingɛ fɛn fɛn bɛ yen u bɛ se ka olu bɔ cogo min na sa yaasa samiyaji a kana na degun lase u ma u ka sigidaw la dugudentɔw ani dugu ɲɛmaaw ye welewelemada kɛ sa denmisɛnninw ni maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to ɲinan samiyaji ale fana na Burɛmu Seko ni Dɔnko n'o ye semaine locale ye ale baaraw bɛ sen na ye u daminɛna kunungo u ka ndolati kɛnɛ na Burɛmu min ye commune 4 o de bɛ kɛnɛ ka Burɛmu Taboyi Banba ale ni Temera a yirala sa k'a fɔ sa Seko ni Dɔnko ɲɛbila baara min bɛ sen na a bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya na AES ko o fana kumaw bɛ a la ani dɛmɛw ka ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmaw olu ma kosɛbɛ turupuw n'o o ye tɔnw ye sa olu kɔni bɛna se ni u bɛna baara kɛ dɔnkili maa kelen ka dɔnkili da kan jama ka jɛ ka dɔnkili da min ye ɲɔgɔlɔn ye ka taa se an ka laadala dɔw ma yiri maaninw fana ka tila ka olu fana yira a yira sa k'a fɔ sa ko min ye Burɛmu kɔni ale y'a ta kɛ n'Ala sɔnna ma Taboyi ale fana ta kan ka kɛ kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Seko ni Dɔnko maa mafalenba 3 kunungo cybercriminalité ale procureur ye olu minɛ k'u bila kaso la maa minnu don sa Babani Kone ale ni Mariam Ba ka taa se Bigini Bagaga ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bilara ka taa bole kasobon na cybercriminalité ɲɛma fɛ nɔminɛli kɛra k'u minɛ sa k'u bɛ ka nɛnini kɛ ka ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma an ka laadaw n'an ka tabiyaw k'olu fana buruja ka olu o kow fana bɛ a la ko nin waleya bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ réseaux sociaux kan kuma kɛra yaasa nin ko in bɛ se ka dabila cogo min siɲɛ damadɔ la procureur yɛrɛ fɛ a kuman'u fɛ nin waati laban in na ko komi u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tun ye ɲanginiw kɛ ka plaintes don ka taa ɲɔgɔn juguya la o la sa procureur kɔni kunungo kumaw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa ale y'a jira sa ko nin Seko ni Dɔnko tigilamaw n'o y'an ka nin ŋara ninnu ye k'u ka jaw n'u ka fɛn minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ sa o dama tɛmɛna kojugu a y'u mara a bolokɔrɔ yan'u ka kiiri don cɛ o bɛna kɛ septembre kalo ale tile 4 nin waleya in fana senfɛ fana u nɔfɛ maa dɔw fana bɛ a la minnu fana sigilen don sen kan an b'a jira sa k'a fɔ ko cybercriminalité kɔni ye kiiri so ye min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na an ka jamana kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni sariyakisɛ min sigira sen kan san 2019 décembre kalo tile 5 ale kɔni bɛ tali kɛ sa fɛnw na fɛn minnu bɛ tɛmɛ bɔlɔlɔ sira fɛ maanifin i kelenna ko olu de don maa wɛrɛ tɛ yen jɔyɔrɔ ko t'a la k'a fɔ ko n ye nin jɔyɔrɔba in kɛ o t'a la foyi foyi i bɛ wele i ye waleya min kɛ ka kɛɲɛ ni o de ye min ye Fatumata Kone n'u b'a wele ko Babani ka taa se Bigini Bagaga ma ale ni Mariam Ba u bɛɛ lajɛlen sira surɔ bolikaw fɛ yen f'u ka kiiri don sa septembre kalo ale tile 4 ni Ala n'a kɛra sɔnna a ma min mana b'o la an na o da outlook kan Joliba AC ale b'a fɛ ka koba kɛ ɲinan keba Joliba y'a ka san daminɛ dimanche tɛmɛnen ni a ka joueurs ni supporters ni kanubaw bɛɛ lajɛlen ye Karonga Keyita ale tɔgɔla farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan n'an b'a fɔ ma ko Keke ɲɛmaaba n'o o ye Tijani Mejan Ɲamele ye ale tun bɛ kɛnɛ kan secrétaire général o tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se tɔn lafasaba n'a kanubaw bɛɛ lajɛlen ma ɲinan Joliba ko fɛn 4 a bɛ na o de ɲini min ye super coupe ye k'o sɔrɔ ka kɛ champion ligue 1 ye n'o ye Orange ta ye coupe du Mali k'o ta wa min ye coupe de la confédération ye k'o fana ta ndolatila 43 u y'o de yira kɔrɔlen o ye 27 ye kura o ye 20 ye maa minnu bɛ sa n'olu kɔni ye kɔrɔlen n'olu tɔgɔ bɛ se ka fɔ o ye Bakari Kumaye ale gardien ye
Mongoza Ngombo oyo Kongo kaye mi défenseur la sa Ali Keita be ola Alou Doumbia katase Mohamed Konema Sinali Jara Bulkasum Jara Saibou Koulibaly milieu de terrain on a sa Bourama Diallo Boubacar Maïga Ablaye Diallo Amadou Soumaré Boubacar Diallo Ahmed Karder Kenan alebe bo Côte d'Ivoire ka ofe attaquant on a sa Serou Diabaté aleni Youssouf Sempara munumbe sanulu koni makura we yunu tonyo oluta gardien la sa Souleymane Koulibaly alet me Stade Malien alena na Jolibaf mo ofe mi défenseur la sa Modou Kan alet me Afela alena na Jolibaf Yaya Sangare Real onana Jolibaf Issa Nyamele alet me ATS la alena na Jolibaf mo ofe Tamanche Joro la sa Aray Cissé alen Boubacar Keita Lubela alet me Real la Madi Damele aletume IS Buguni na ataka na sa Baba Tungara aletume AS Police la Fode Touré otume IS Buguni na mi yen dulatila nani ulu koni nana kabo koka kanuka baro bela jelenda mne Joliba alefe Soumela Doumbia aletume Casa Sport de Maroc okona na Clément A kanute aletume Africa Sport d'Abidjan mi Camerounais Ismaël Bruno ye aletume FC 105 la Gabonga olu fei ani Adama Traoré aletume Sepro Portono Paraguay ka olu fei Joliba nyama ya ira saka fo konu ngoni demsenu munu talen fleni ye ukala ini ye super coupe ye championnat national aleni coupe du Mali katafu la coupe de la confédération nga no ye farafinatae wa fana ya ira fana ka fo kuyo do fara tonunga ndulati la kura ka yasa ukala ini bela jele msaka sabati demsenu kura fefe tarasa ubela jele ngoni ira la Modibo Koulibaly ka fola no oye ton secrétaire général akoko nyina ngoni ku uka ko bela jele sigreno senga wa mama na ka bela jele aye contrat de signer Joliba nyema ya ira saka foku koninga koba mumbe bi nyina san konna na oye ka fuga direction koni abna na dogokun saba ubna na entraînement ke stade 26 mars la no bora uta kulukuro ka ofe kata dogokun fla ke stage la ye o mana kunche ka bampeu ubna na match u fana ka no e match amico ye Modibo Koulibaly ka fola mi nye entraîneur kuraye o fana na no ye Bruno Bodo ale fana ye la selike ka Joliba tonno bela jele fo ye dana minda ka ni to nyama bela jele la ini munumbe ton fe sa ko ni ala sona ma ko bela jele na sabati yonda je nkene ga keba moto kura muga ani kele o dira tonne ulu togola joueur uluma maître Basalfo Sila amba fo no e Babu Sila e ale fana ka wulika joga bo Joliba nyama ndanga no ni wati na keba ka tijanu me nyamele ka ale fana fo logo sabu sire demsanu ya saga beni kelen sabati ka ton konna na sa ulu e farko nyina ja bilibili ba buluda kerengrene la badenya farko nyina ja do ya ke fraternité ko koni bela jele ndam na dimanche temene ko tontan ani wolonvla no be bo dugutan wolonvla la commune touru ulu de semna na ye nyogonda na ke kunye beni kenya chefoni kamega saka do dugude bela jele ni nyanche ko koni dam na madina aleni jime ko ka ulu ni nyanche o kara fu ani fuye mi nyen dulati to be na to sena safo kata ko bela jele mba kai kaufe ni ala sonama lycée dugukolo konare ale sampi duru nyina jamna na ke novembre kalo nata en konana école de munu ye dugukolo konare ke korolen fara kura ka bela jile nyini na bela jile fesa wuli ka joga sika ke ni mamba fe ka demain du masa nga juru sura o ye 69 43 43 84 69 43 43 84 ika demain manana se dunia travel mau ulu ye hijita ke nyina hijita bara bela jilen bana uka mau bela jilen nyuman sigira kana Bamako hukumu kona na sa uye jamin soro yani anga Amadou Maïga bismillah anga jega ofle Dunia Travers anat fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ka hijiden sera Mali la ka bɛn juillet kalo tile 21 san 2025 kunbɛli baaraw kɛra maison de haji la hijidenw hijiden somɔgɔw ninnu bɛɛ lajɛlen kun nisɔndiyalen don ni don kɔfɔlen na an seereya minnu sɔrɔ ka bɔ Dunia Travers hijidenw yɔrɔ olu filɛ nin ne tɔgɔ ye Hassan Gariko a bɔra hiji la bi Dunia Travers nɔfɛ I ka nisɔndiya mun ye bi sɔgɔmada in na an bɔra hiji la nisɔndiya mun bɛ anw fɛ an taara ɲuman na an segira ɲuman na o ye kelen ye an ye hiji kɛ ko ɲuman sɔrɔ an ka agence mɔgɔw depuis an taara u jijalen don anw na u ye yɔrɔ bɛɛ yira anw na fɛn fɛn kan ka kɛ hiji la ni dɔ ma fara kan foyi ma jɛ an ye dumuni kɛ minnu banana u furakɛra alhamdulilayi an segira ka na so vraiment foyi ma an manqué ala barika la ala ka hijita nɔgɔya bɛɛ ye ala ka sijan ani kɛnɛya de nisɔndiyara n'a ye kosɛbɛ wa kosɛbɛ kosɛbɛ o de kama n y'u fo k'u barika da u ye baara minnu kɛ mɔgɔ de tɛ tɛmɛ i seko la non seulement u y'an furakɛ
amma kongo an kan ka fɛn fɛn ye yen nɔ hiji la an y'a bɛɛ ye ala barika la mɔgɔ dun ti tɛmɛ i seko la u y'u seko kɛ ala k'u dɛmɛ ala k'aw ka agence taga ɲɛ o mun bɛ ne bolo ka se jamanadenw ma n bɛ ala deli ala ka bɛn don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu ma faamu ala ka faamuyali ɲuman di olu ma ya rabbi ala ka an sɔn sabali la ɲɔgɔn kɔrɔ ni jama gɛrɛ ɲuman ni juguman bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ala ka sabali d'an ma. Sɔgɔ madame Traoré Iraki Tangara. Ayiwa i bɔra agence Duna Travel fɛ hiji la sisan i ka nisɔndiya mun ye k'a ɲɛsin hiji ma. Ne fa an b'a fɔ alhamdulilayi rabil alamina n'an ko k'an bɛ nisɔndiya fɔ an bɛ dɔ bɔ a la depuis yan formation la an y'a dɔn ko ninnu motivé don u b'u ka baara fɛ a kanu b'u la wa adamaden kanu b'u la u b'u ka baara dɔn an y'a daminɛ kabiri yan fo k'an se Magan degun foyi m'an sɔrɔ an ɲuman taara an ɲuman seginna u y'an bɛrɛ bɛrɛ cɛ fara muso kan walayi an bɛ foli k'u ye ala k'a tugu si la ala ka bato labi ala k'a kɛ siniɲɛsigi ye ala ka n'an ɲinɛ u kɔ fiyewu fiyewu n'ala y'a nɔgɔya wɛrɛ san wɛrɛ kɔni ala y'a nɔgɔya n'anw ma na an b'an ka mɔgɔw bila ka t'u fɛ yen walayi u y'an bɛrɛ bɛrɛ yɛrɛ de ala ka agence yiriwa san caman caman u ka jama baden sɔrɔ ka tɛmɛ san mun bɛ d'a kan ala ka batow bɛɛ labi ala k'an jurumu yafa ala ka kɛ siniɲɛsigi ye an ye bato fɛn fɛn kɛ ala k'a bɛɛ labi ala to bɛ nin ka sala sali tɔgɔ Awa Traoré an ka nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka ban depuis an bɔra yan nɔ ka se Magan bonya ni karama dumuni ma dɛsɛ foyi ma dɛsɛ u bɛ don an kan u b'an ɲininka mun b'aw la a bɛ mun fɛ hɛrɛ ni baden an kɔni bɛ min ɲini ala k'u ka agence kɔrɔta k'a kɛ bonya ni karama y'u bolo mɔgɔ o mɔgɔ n'u taara n'o ye olu kana ni nisɔndiya ye mɔgɔ o mɔgɔ n'o taara u kana ni nisɔndiya ye u ka client caman ɲini ka na d'u ma an b'o de ɲini ala fɛ k'u ni cɛw ni baraji an fɛn fɛn nana n'an y'an bolo don fɛn fɛn la ala k'a kɛ hɛrɛ ka kɛ si ni kɛnɛya ye agence mɔgɔ ala ka sidiya ni kɛnɛya d'u ma k'u bɛɛ n'u musow kɔrɔ ɲɔgɔn bolo ka barika don u ka bolo la ala k'u denw kisi terijugu tɔɔrɔ ma yarabi nin ka kan san fɔlɔ nin kana kan san laban an mɔgɔ min taara ala ka jamaba fara an kan san wɛrɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen inshallah n b'a ko fɔ yɛrɛ e tɛ ne dɔn ne na n b'a ko fɔ yɛrɛ hali ni mɔgɔ bɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka na parce que an ye mɔgɔw ye yen nɔ dɔw bɛ yen nɔ dayɔrɔ tɛ yen u bolo u t'aw ka agence ye dɛ n ko tɛ minɔgɔ tɛ ni mɔgɔ mɔgɔ nana an b'a foli ɲɛ an bɛ mɔgɔw yɛrɛ wele an b'a foli hali yɔrɔ jan hali jamana wɛrɛ ala sɔnna i ni baraji n tɛ aja madame Jara Atu Sisi nisɔndiya mun ye bi a ka nali na alhamdulilayi rabi alamina an bɛ ala fo an bɛ ala fo an bɛ ala barikada an ɲuman bɔra yan an ɲuman sigira ne yɛrɛ somɔgɔw filaw nana nɔfɛ ne cɛ ni ne balimaw nana ne nɔfɛ ala barikala hiji ça s'est bien passé vraiment organisateurs y'a bɛɛ de kɛ an ka imamu foyi tɛ yen u ma mun kɛ n'u ma dɔn na an ye hiji baara kelen kelen na bɛɛ depuis Madina fo Maka fo Minina fo Muzdalifa fo ka na fɔ an sigira Bamakɔ yan vraiment baara kɛra ka ɲɛ baara kɛ an b'u fo ka waleɲuman dɔn walayi an b'u fo dɛ ala k'u sara ni hɛrɛ ye an yɛrɛ bɛ dugawu de kɛ ala ka nin k'an fɔlɔ ye ala ka n'a k'a laban ye ala ka agence ala k'a kɔrɔta ala ka agence kɔrɔta ala ka kɛnɛya d'u ma ka fanga d'u ma ka jamaba ɲɛsin u ma vraiment u ni foli ka kan u y'an nisɔndiya u y'an baara bɛɛ kɛ ka ɲɛ an bɛ se k'o de fɔ. Yala ni maa min na k'i ka agence dɔ suganti ye i bɛ wolo ɲɛsin Duna. Ne y'o kɛ ka ban ne ni minnu ye kuranɛ kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ an na dɛsɛ ye ne wele ko ne bɛ agence ma k'a ka ɲi déjà a ko n'i nana k'ale bɛna wari sara daminɛ ne y'o kɛ ka ban n'ala sɔnna ma inshallah. Maa minnu taara kunbɛli la u y'u ka nisɔndiya yira hijidenw na. Ne nana n ba kunbɛn vraiment ne nisɔndiyara kosɛbɛ ani n dɔgɔninw ni n tantew. Kosɛbɛ awɔ. I kɛlen ka i ka hijiden ye a ye nisɔndiya lase ma. Fo n kasira. Alhamdulilayi hɛrɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka i delila ka ji yan. I taara ji la. Ayi ne ma taa fɔlɔ. Ne bɛ taa. An b'a fɔ sa ko bi sɔgɔmada in na min ye Amadu Mayiga ye ale b'an bolo kɔrɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Duniya Travel a ye wulikajɔ kɛ hiji a banna ɲinan ta in an y'a mɛn cogo min na ko a kun bɛ kana gɛlɛya yanni aw ka taa sabula Saudiya ye yɛlɛmali don a la hiji yɛrɛ bannen kɔfɛ bi mun bɛ i bolo ka ɲɛsin maa minnu ye aw sugandi ka taa aw nɔfɛ ka danaya da aw kan. Bismillahirrahmanirrahim Kasim n b'i yɛrɛ fo hiji bannen kɔfɛ foli ani wali ɲuman dɔn o de bɛ ka ɲɛsin hijiden mun ye danaya dan kan i yɛrɛ ka kumakanw mɛn alhamdulilayi
hiji a damne gelera yana an ta mais alhamdulillah ala faralanka ani an ga ɲɛmɔgɔw ka wili ka jɔ an sera ka taa ka segi kan ka hiji kɛ hɛrɛ ani baden na. Ayiwa an y'a ye k'a fɔ hijiden dɔ bɔra sisan k'a fɔ ko k'aw to kuranɛ kalan na ye ko u ka tɔndenw y'a wele k'a ko k'u bɛna n'a bɛ fɛ ka taga agence ma k'a ko ko a ka aw ka agence ta n'o ye Dunuya ye o kɔrɔ ko san wɛrɛ ta daminɛna ka ban wa. Awɔ a daminɛna ka ban kabiri le 8 juin o ye k'aw to yen yɛrɛ yan. K'an to yen yɛrɛ parce que a mana yɛrɛ Saudiya masakɛ de min bɛna masakɛ ninnu labila sa kɛ a ye hiji délégation bɛɛ wele ka programme d'u ma k'a ye taa baara kɛ ko hiji 2026 ko o baaraw kuloba karila ale fɛ ka chronogramme d'u ma chronogramme ye mun ye programme nin kan ka kɛ nin waati na nin kan ka kɛ nin waati na nin kan ka kɛ nin waati na fo ka taa hiji se fo ka se hijiden fɔlɔ do maka da fɛ o b'a la visaw kan ka bɔ nin waati na wariw kan ka sara nin waati na o bɛɛ b'an bolo. Mais Maïga, anw delen no mun na n'aw ma sunkalo y'an ɲɛ na anw tɛ taa wari sarali daminɛ agence la an tɛ musokɔrɔbaw wele wa a ka d'an ye fana k'a cu musokɔrɔbaw kan ka fɔ ko hiji taga dɔgɔkun nata na min n'i bila ka taa o tɛ se ka kɛ ɲinan t'a la. N balimakɛ hiji bɔr'o la pewu o banna pewu. O tɛ se ka kɛ tuguni. O tɛ se ka kɛ hiji bɔra surprise la o. Hiji parce que ninnu bɛ ka labɛnw de kɛ. Ko tubabu ko qui veut aller loin prépare sa monture. Bamananw ko bulukumado ka fisa ni sen ka di ye. Taama yɛrɛ bɛ labɛn taama furadama bɛ labɛn. Yɔrɔ fɔlɔ yɛrɛ an ka mɔgɔw yɛrɛ mobili kun tɛ avion kun tɛ n'u bɛ taa taama na u sen na u bɛ ko caman labɛn u bɛ dumuniw labɛn u bɛ fɛn bɛɛ labɛn magan fana bɛ ten diɲɛ bɛɛ de bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen mɔgɔ 2,000,000 de kan ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ o 2,000,000 o labɛnw bɛ se ka kɛ kalo 2 kɔnɔ wa kalo 3 kɔnɔ non u mago bɛ ka labɛnw kɛ a bɛɛ la a soko la o a dumuni ko la o dumuni hakɛ min kan ka na fo k'o bɛɛ commandé ka na n'o ye. Yɔrɔ Saudiyaw tɛ sɛnɛ kɛ o sɛnɛkɛyɔrɔ tɛ yen a bɛ désert kɔnɔna na donc fo k'a fɛn bɛɛ nati avion fana c'est la même chose fo ka avion mun b'u bolo u tɛ bɔli kɛ fo ka avion wɛrɛw de ɲini fo ka avion wɛrɛw yamaruya u ka na ni hijidenw ye o mago bɛ labɛnw na n'i bɛ jama mara n'i kan ka jama bisimila i kan ka labɛnw de sabati walasa bɛɛ ka se ka nimisiwasa sɔrɔ baara kɔnɔ. Aw minnu bɛ yan sisan n'aw ye agence tigiw ye aw seginnen ka na sisan aw bɛna n'a kɛ cogo di. Bon alhamdulillah le 14 juillet dernier min ye lundi jan tɛmɛnen min tɛ nin kunnasini ye an ka diinɛ ministre min ye docteur Mamadou Kone a ye agence bɛɛ wele hiji baarakɛlaw bɛɛ wele k'a f'u ye ko hiji fana dayɛlɛla Mali la. Hiji dayɛlɛla Mali la ko tɔgɔ sɛbɛn mɔgɔw bɛ taa donc Mali ta daminɛna wa tɔgɔ sɛbɛn bɛ jɔ le 31 décembre an bɛ san min na o ɲina 31 décembre 2025 ko hiji tɔgɔ sɛbɛn bɛ jɔ. Ayiwa. Aw bɛna kɛ cogo di. Ayiwa an b'a la kɛ an b'a kan o de y'an se yan bi. Yɔrɔ mɛ n b'a fɔ n ko a ye n'an ka kuma an ka kabiri salon an ka publicité bɛ ka tɛmɛ n ko ɲinan ko bɛ cogo min na an ka fara an ka faamaw kan ka kibaruya lase. Donc o kɔrɔ sisan Mayiga aw kan ka fɛɛrɛ fɛn fɛn sigi sen kan aw kan ka ni mɔgɔ kan ka na don aw fɛ sisan hiji taga la bɛɛ kan ka tɔgɔ bɛ da kabini sisan fo ka taa se 31 décembre ma aw fana bɛ tila ka taa Saudiya wa. Alors voilà donc ni tɔgɔ sɛbɛn jɔra le 31 décembre k'a sɔrɔ o y'a sɔrɔ avant le 31 décembre de an commencera ka wariw sara. Délai dɔ dira ma avant le 31 décembre an kan ka wariw sara dɔɔni dɔɔni. Donc an fana b'a ɲini maliyɛnw fɛ déjà dɔw y'an ka welekan mɛn u bɛ ka sara dɔɔni fo ka se a waati ma an b'a jigiya k'a fɔ vraiment maliyɛnw bɛna an ka welekan mɛn Mali bɛ kɛ premier ye comme nin san laban ninnu fana an bɛ ka jɔnjɔn sɔrɔ Mali ka hiji bɛ ka ɲɛ bon n'o kɛra a b'an yɛrɛ vraiment a bɛ waati d'an ma a bɛ moyen d'an ma pour que an ka se ka hijidenw servi ka ɲɛ. Ayiwa maa minnu b'a fɛ k'aw sugandi a yɛrɛ bɛ fɛ u k'a kɛ cogo di. Maa min bɛ fɛ ka Dunuya Travel choisi. Bon maa min bɛ fɛ ka Dunuya Travel sugandi an ka numéro de téléphone bɛ yen 66 71 37 24 66 71 37 24 walima 70 64 99 71 walima 70 64 99 71 wa an ka jabala fana bɛ hippodrome na
Kulukoro sira da la jinɛ ka étage kɛrɛfɛ station Soma fi yɛrɛ min bɛ an b'o kɔnɔ. Ni maa mago b'a la o b'aw sɔrɔ yen. A b'an sɔrɔ yen. Ayiwa an y'a ye k'a fɔ salon a gɛlɛyalen Saudiya ye dayɛlɛli kɛ pour que ka se ka sɔn nɔgɔyali kɛ. Ɲinan ni a nana kɛ ko a ko ma sigi sen kan o tɛ se na se ka sɔrɔ a la wa. Ayiwa an t'o dɔn fɔlɔ f'an ka so waati ma. Wa dongo do fana ka taa delili kɛ o fana tɛ fɛn ɲuman ye dɛ. Voilà ko dongo do ko ministre ɲuman na ko dongo do ko ka mago to ko o fana tɛ ko ye dɛ. An fana k'a lajɛ hɔrɔnya la comme o y'a fɔ an ye salon ko Mali t'a damana jamana ye mais u tilala k'an dɛmɛ sinon fɔlɔ an ye delili fɔlɔ min kɛ ko Mali t'a damana jamana ye Mali bɛ niveau kelen jamana bɛɛ bɛ niveau kelen na. Labɛn sabatira tɔw bolo an fana ka labɛn sabati an k'an jija an ka commencer ka labɛnw sabati kabiri sisan n'an y'a daminɛ kabiri sisan a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la. Ayiwa Mayiga hiji banna aw yɛrɛ taara aw seginna ka na degun jumɛnw yera ɲinan ta la ani n'aw bɛ fɛ yɛlɛma jumɛn ka don a ko la ka bɔ aw ka clients yɔrɔ. Bon degun min yera ɲinan ta la o ye k'a fɔ fɛn an bɛ se ka wariw sara joona gɛlɛyaw sɔrɔla système na ka wariw sara k'an ka contrat kɛ parce que le 14 février o de dira ma an k'an ka contrat kɛ le 14 février tɛmɛnen le 2025 an kun kan ka se k'an ka contrat bɛɛ kɛ mais an ma se ka kɛ ɲɛ n'a ye donc o y'a sɔrɔ programmation fɛn kɛra a bɛɛ tiɲɛna a bɛɛ taara ji la a jouera fɛn bɛɛ kan hali avion ko a jouera bɛɛ kan parce que mɔgɔ ma wari sɔrɔ parce que hijidenw ma bɔ joona mɔgɔw ma wari sɔrɔ ka taa an bɛ waati laban de kɔnɔ e m'a la an ka laya ko ye wa an tɛ girin. Voilà donc f'an ka girin de sen f'a ka falen n'a ma falen an bɛ sɛgɛn maliyɛnw bɛ sɛgɛn bon alhamdulilayi ala sera k'an ka duwawuw minɛ u tilala ka dayɛlɛli kɛ ka système bila sen kan mais a ma nɔgɔya dɛ fo sunkalo kɔfɛ de système sera ka bila sen kan parce que aw yɛrɛ bɛ informatique ko ninnu dɔn n'i ye ko programmer ka bɛn a ma n'a bɔra a ma système bɛɛ de bɛ fo ka segin k'a bɛɛ kan. mais ɲinan aw bɛ ka mɔgɔw la faamuya cogo di ni kunnafonidi ni fɛn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ est ce que aw agence damaw yɛrɛ bɛ se ka bɛ jɛkulu la a bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ a bɛ ɲɔgɔn ye wa. an bɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ an bɛ ka labɛnw kɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka na aw fɛ journalistes fɛ ka vraiment ka ci ka kunnafoni lase maliyɛnw ma maison de haji fana b'o o bolo kelen de kan. Ayiwa an b'a ye k'a fɔ minisiri na aw ye ɲɔgɔn ye a ye ɲɛfɔli kɛ aw ye yɛrɛ ka kuma a dayɛlɛla ka ban baara in hukumu kɔnɔna na sisan est ce que a ye laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen k'aw fɛ aw kan k'aw jirija ka min ɲɛnabɔ yanni waleya in cɛ wa aw mun ye agence tigiw ye. A ye laɲini min k'an ye k'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka an bolo di ɲɔgɔn ma Mali hiji baarakɛlaw bɛ administration ka fara agence kan walasa programme min dira ma an ka se ka waleya bon an ye sira kura fana bɔ min ye quota sɔrɔli cogoya min ye plateforme ye ko vraiment an ka taa o fɛ plateforme kɔrɔ sisan plateforme o ye ka tɔgɔ sɛbɛn kɛ ka hijidenw tɔgɔ sɛbɛn kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ plateforme de sisan fɔlɔ yɔrɔ quota kun bɛ tila agence ni ɲɔgɔn cɛ mais kabiri hiji tɛmɛnen o bɔra a la sisan i bɛ na n'i ka passeport ye i b'i tɔgɔ sɛbɛn plateforme bɛ dayɛlɛ bɛɛ ye passeport hakɛ min b'i kan min b'i bolo i b'a layɛlɛ ko duniya ta ye ni mɔgɔ hakɛ voilà ni mɔgɔ hakɛ o bɔr'o la n'a tɔ duniya bɛ tila k'a feere ka se ma o t'a la tugun o bɔra la n ma feere ko kuma fɔ dɛ mais a kɔni tɛ tila tuguni a bɛ kɛ ten a ma bɔ ne da dɛ voilà donc o de don vraiment donc k'an k'an jija ni plateforme an ka matarafa kosɛbɛ. plateforme mɔgɔ tɛ se k'i ka mɔgɔ di mɔgɔ ma tuguni. non n'i sera ka passeport hakɛ min don o de y'i ka mɔgɔ ye. o de y'i ka mɔgɔ ye. bon o fana ka ɲi donc waati de b'a la a bɛ dayɛlɛ bɛɛ n'a fɔra ko a bɛ dayɛlɛ bi 8h a bɛ dayɛlɛ i bɛ tile saba di donc tile saba kɔfɛ 23h59 a bɛ datugu wa a kɛra salon ta kɛ voilà fo ka salon a dayɛlɛla siɲɛ 4 donc u bɛ kalo kelen d'a ma i b'i ka passeport dayɛlɛ a ma nɔgɔn mais a kɔni fisayara a fisayara. Sara kosɛbɛ vraiment kota ko mankan kɔni a bɔra ko la. Ouais parce que kota ko in ma ka ca minɛ. Voilà kuma kun ka ca. Anw dɔw tun y'a minɛ an tilala ka a kɛra degun y'an bolo an ma se k'a mɔgɔ bɛɛ sɔrɔ. Anw y'an kɔngɔn fa la. Voilà an bɛ se k'a fɔ mais ni a kɛra bɛɛ garisɛgɛ ye kelen. Voilà n'i ye min feere o de y'i garisɛgɛ ye. O de y'i garisɛgɛ ye. O ka fisa o la yɛrɛ i bɛ se ka fɛn sɔrɔ i ma min minɛ yɛrɛ. Voilà
ni garisɛgɛ jara i bɛ se ka fɛn sɔrɔ i ma min minɛ voilà c'est ça mais o kota ko in kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ fana na aw taara Magan aw ni gouvernement mɔgɔw tɛ taa fan kelen fɛ aw tɛ taa hôtel kelen na mun bɛ na n'o ye aw dun bɛɛ ye maliyɛnw ye. Bon, Maliens bɛ se ka ku yɔrɔ kelen fana na. Bon, Mali yɛrɛ ka organisation ni jamana tɔw ka organisation tɛ kelen ye. Bon, Mali gouvernement bɛ a dan ma kabiri yan u b'a fɔ ko filière gouvernementale. An b'a ye ten. Voilà, an b'a ye ten. Mais aw bɛɛ dun bɛ taa formation kelenw de kɛ o. Bon, an bɛɛ b'a ka formation kɛ kabiri yan. Agence b'u ka formation kɛ, gouvernement b'u ka formation kɛ, agence dɔ bɛ fara gouvernement kan k'u ka formation kɛ. Mais hali agence yɛrɛ bɛɛ tɛ loger yɔrɔ kelen na o. Bɛɛ n'a ka yɔrɔ de don. Bɛɛ n'a ka yɔrɔ de don. Bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don. Bon, Mali ka organisation y'o de ye. Ani jamana tɔw ka organisation tɛ kelen o la quoi. Mais hali jamana tɔw fana par exemple Burkina ni Niger ninnu gouvernement tɛ hiji organiser olu b'a superviser dɔrɔn de. Mais Côte d'Ivoire par exemple fana o kelen de don. Gouvernement b'a d'a ma, agence fana b'u d'a ma. Sénégal fana la même chose. Sénégal fana la même chose je crois. Olu fana association B, gouvernement B, agence B. Mais Maïga, a bɛ fɔ ko hiji taga ye alabato ye. Mɔgɔw kan ka t'i ɲɛda yɔrɔ sanumanw kan. A dun wari ka ca dɛ. Bon, a wari ka ca a man ca, a ka ca fɔlen na mais n'i taara minnu bɛ taa u yɛrɛ b'a ye k'a fɔ ja an hakili la ko wari in ka ca ja a man ca. Ka mɔgɔw la loger kalo kelen k'u la dumuni kalo kelen. Avion billet yɛrɛ fana damako ye aw yɛrɛ b'a dɔn hala ka taa Abidjan ka taa Dakar avion billet da ka ca. Farafindugu b'a avion billet ka ca ni tubabudugu tagali ye. Donc yɔrɔ Côte d'Ivoire yɛrɛ encore privé bɛ 5 millions et quelques de sara. An bɛ depuis 2022 Mali bɛ 4 675 000 la. Ni y'a san 4 an b'o la. Voilà. Donc n'Ala y'a nɔgɔya mɔgɔ min ye a man ca Ala ma. Ayiwa kumakuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ? Ayiwa kumakuncɛ kuma min bɛ yen toujours an b'o kuma kelen de fɔ boli kuma dɔw ka fisa ni sen ka di ye. An b'a ɲini maliyɛnw fɛ mɔgɔ bɛ fɛ ka taa hiji la ou bien a b'i kɔnɔ ka taa hiji la i k'i labɛn i ka wuli k'an sɛgɛrɛ ka passeport dilan fɔlɔ parce que passeport ye fɛn ba hali ni wari b'i kun ni passeport t'i bolo i tɛ se ka taa. An dun b'a dɔn sɛbɛnko gɛlɛya bɛ an ka mɔgɔ minnu bɛ bɔ togodaw la ka na gɛlɛyaba de bɛ sɛbɛnko la donc ka wuli ka sɛbɛnko ɲɛɲini hali n'a bɛ mɔgɔ kɔnɔ k'i tɛ taa hiji la ɲina san wɛrɛ de don i ka wuli k'a labɛn passeport ye san 5 de ni passeport dilan san 5 de b'i bolo an bɛ dugawu kɛ kɔni an b'a jigiya k'a fɔ o san 5 kɔnɔ a tigi bɛ se ka taa hiji la voilà donc wuli joona o de y'a fura ye fɛn fɛn ni wulila la joona a ka ca Ala fɛ i bɛ sira sɔrɔ a la i bɛ fura sɔrɔ a la. An b'a fɔ an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw ɲɛna ko nin kɛra o tulo a n'aw ɲɛw garisɛgɛ ye sɔgɔmada in na min ye Amadu Mayiga ye Duniya Travel ale nana bɔ an ye an n'a masalala u ka baara kɛcogo ka hiji kɛcogo hijiden minnu bɛ fɛ ka taa n'aw taara yen a ka ca Ala fɛ aw tɛ fɔ aw jigi kɔ sabula min ye duniya ye a taara ni maa ye a bɛɛ lajɛlen taara ka segin Ala barika la si ni kɛnɛ labanko ɲuman na ka se ka tila ka segin ka na tuguni u ka jamana kɔnɔna na an bɛ u fo baara kɛcogo ɲuman na u bɛ sɔrɔ Bamako kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jinɛ ale ka sangaso kɛrɛfɛ Sumaya Su bɛ yen u jabala bɛ yen yɔrɔ la ni maa min b'a fɛ ka taa fana an ye nɛgɛjuru siraw d'aw ma wa u ka publicité fana bɛ to Jani sanfɛ fo ka taa waati in kuncɛ sabula an n'u bolo bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kabini salongo Mayiga k'i yɛrɛ fo ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Keba Jalo ko baara ɲɛna n'Ala sɔnna a ma yɛrɛ fo o diyara an ye merci beaucoup Ala ka tile hɛrɛ caya. Ok merci. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka kotɔ mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ
baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye